Bi juma ye joué kalo tile mugan ale ni naani san ba fila ani mugan ale ni wɔɔrɔ aw ye aw bisimila Tam Tam TV jabaranin kan aw ka bamanankan kunnafoniya walawalali kɛnɛ kɔnɔna na bakuruba minnu bɛ an bolo bi ni o bɛna walawala ka o da aw tulo kan o la kumaba dɔw filɛ an ka fintigilakaw ka ɲɛma état major général ale ye lasekɛ ka kɛ ni fɛn min kɔni ye kunnafoni jatigitan ni olu bɛ bolila bɔlɔlɔsiraw kan ka kɛ ni jaw ye minnu bɔra banbagati walema olu yɔrɔ la an ka fintigilakaw ka kibaruyaw olu kan ka bɔ k'a ye fɛn min kɔni o kuma ninnu nkalontigiya o nasira fɛ ko kɛ ni an ka fintigilakaw ka baara sira min ni o bɛ yen nɔ ni an ko o ma ko opération dugukolo ko olu kɔni ye dasiri min da banbagaci walemaw ka Kidali ali ni Sotibugu la an bɛna da dɔw la ko walawala k'o da aw tulo kan o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ salon international de la défense et de la sécurité ni o ye BAMEX ye ale tako filanan o baaraw olu kɔni minɛ nun don Bamakɔ faba kɔnɔna na ka ta fɛn min kɔni ye novembre kalo tile 9 ka taa bila a tile 13 la Bamakɔ ale ni jamana damadɔ olu ni ɲɔgɔn cɛ an bɛna an da don o kunkan kumaw na k'o walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan kabi kibaruyaw ni ka olu kuncɛ an bɛna an da don hakilina na ni o taara an ka jamana marabolo maaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni an ko o ma ko campagne nationale d'information sur les réformes politiques ni o bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana ka fɛɛrɛ siraw ka olu kɔni kumaɲɔgɔnya baaraw ni ka olu ta ka o bila sen kan ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye ni o bɛ tali kɛ fɛn min kɔni jamana ka cakɛdaw olu caman na an bɛna an da don mun na k'o walawala k'o da aw tulo kan aw ye aw dan kasi an bɛna bi kunnafoniya dayɛlɛ ni lakanako bunakun kan ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la baarasira minnu ni o taara an ka wolomasiri tabaw fɛ jamana lakananiko bunakun kan ni an ko o ma ko opération dugukolo ko k'a yira k'a fɔ ko communiqué la min bɔra an ka état major général des armées ma olu yɔrɔ la ni o taara ka o kɛ ka kɛ ni juillet kalo tile 24 san 2026 ni o nasiraw fɛ k'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye kɛlɛ min ni o bɛ ka ta ka o kɛ ni o bɛ kɛ hakilina kɛlɛ ye ka bɔ banbagaci walemaw olu yɔrɔ la ni o kɛra sababu ye ja kɛrɛnkɛrɛnnenw ni u ye olu ta ka u labɔ mun na ni u ye a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni u ye fɛn min kɔni an ka finitigilaka maa caman ka dankari kɛ olu la ka kɛ ni u ka convois ye ko u sera ka o lajɔ état major général ale ka kuma yɔrɔ la a y'a yira k'a fɔ ko o ja minnu ni olu bɛ ka boli bɔlɔlɔ sanfɛ ko maa si kana kala kɔni kari o kuma ninnu ni o ja ninnu o kɔni ka fɛn min kɔni ko kunkan kow la min na ni o y'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni a ko kɛra cogoya min na terrain sanfɛla la ko ani ja minnu ni olu bɛ ka boli bɔlɔlɔ ka ko olu tɛ kelen ye o nasiraw fɛ ka yira k'a fɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka finitigilakaw ye ɲɛfɔli kɛ jamana kɔnɔdenw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka kɛ ni fɛn min kɔni ye propagation ni an ko o ma ko propagande k'a fɔ ko o mun baaraw bɛ ka ta ka o bɔ jugulamɔgɔw yɔrɔ la ka o ɲɛsin an ma k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye bonya belebele ye ko o tɛ o ko bunakun kan o nasiraw fɛ ka yira k'a fɔ ko baaraw bunakun kan ni o ye opération ye an ka finitigilakaw kɔni ye hakilina jolen ta alamisa in na ni o bɛ bɛn juillet kalo tile 23 san 2024 an ka sanfɛ kɛlɛcɛw ka yira k'a fɔ ko u ye baara caman ni ka o ta ka o kɛ banbagaci walemaw olu kɔni juguya la ka kɛ ni fɛn min kɔni ye u ka bolimafɛnw ye ni ka olu minɛ ni o bɛ tali kɛ u ka fara ɲɔgɔn kan tɔnw la Jinimu ale ni FLA olu kɔni ni ɲɔgɔn cɛ min baaraw taara ka o kɛ Kidali dugu la fo ka taa se kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotibugu ni o bɛ Kita mara la k'a fɔ ko o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ ko an ka duguma kɛlɛcɛw olu yɛrɛ fɛnɛ bɛ baara la ni ka ratissage ka o kɛ walasa fɛn min kɔni yɔrɔ kofɔlen minnu ni olu filɛ ni ka se ka u lakana cogoya min na o sɔrɔla kunnafoniya na k'o walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan ka kɛ ni yɛrɛma hɔrɔnya ale kɔni ko ɲɛnabɔli bunakun kan fo ka taa se tɛgɛdi ɲɔgɔnma ma ni jɛnsiriki na ni jamanaw olu ye Bamakɔ kɔni ye kunkan kura ni ka o ta ka o bɔ min na ni an ye a yira k'a fɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko lakanali ko nasiraw fɛ ko wulikajɔ belebele ko o bonyanen don Mali kɔnɔna na ka kɛ ni an kɛrɛfɛ jamana tɔw olu kɔni ye min na ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye sigi min ni ale tako fɔlɔ ni o taara ka o kɛ san 2025 kɔnɔna na ko fɛn min kɔni an ka minisiri min ka baara bɛnnen don lakanako sabatili bunako ma ale ni ancien combattant an ka ministre délégué ni o ye Umar Jara ye ale kɔni ye bɔli kɛ ka kɛ ni kununko alamisa ye ni o tun bɛ bɛn juillet kalo tile 23 san 2024 ka kumaɲɔgɔnya kɛ ni kunnafonidilaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min kɔni ye sigi tako filanan san 2026 in kɔnɔna na ni o ye salon international de la défense et de la sécurité BAMEX ye ko ale kɔni baaraw bɛna ta ka o kɛ novembre kalo tile 9 ka taa bila a tile 13 nataw olu la Bamakɔ faba kɔnɔna na
Nin fara ɲɔgɔn kan in bɛna kɛ sababu ye ka fɛn min kɔni ye kɛlɛkɛcɛw ni ka olu fara ɲɔgɔn kan ka fɛn min kɔni institution ni ka olu fara ɲɔgɔn kan fo ka taa se industriel ko nasiraw olu ma ka olu bila fɛn min kɔni ɲɛjɔyɔrɔ fɔlɔ o la ni o bɛ tali kɛ ni jamanaw ye jamana minnu ni tɛgɛ di ɲɔgɔnma bɛ an ni olu ni ɲɔgɔn cɛ BAMEX ko bunakun kan ni o dɔ ye Turki ye fo ka taa se Rusi Chine États-Unis ale ni Azerbaïdjan fo ka taa se Sudan o ma ka yira k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko tɛgɛ di ɲɔgɔnma mun ni o bɛna kɛ technologie ko bunakun kan ko o bilalen don sen kan nka ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye lakanako sabatili bunakun kan Turkikaw olu kɔni fɛ ko o baaraw olu bɛ sen na k'a fɔ ko BAMEX san 2026 baaraw la ko o bɛna Mali ta ni ka a kɛ yɔrɔ ye yɔrɔ min ni fɛn min kɔni ye baaraw bɛ ta ka bila sen kan walasa hali bi ka ɲɛda kura ka o ta ka o di an ka lakanakow ma ale ni fɛɛrɛ sira kuraw olu kɔni bɛɛ lajɛlen de bilalen don sen kan walasa lakana ale ka se ka sabati o sɔrɔla o bunakun kan ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. Kunungo alamisa ni o tun bɛ jouer kalo tile 23 san 2026 Bamako marabolo kɔnɔna na ni o ye an ka gouverneur ye ka yira k'a fɔ ko an ka ministre délégué min ka baara bɛnnen don réforme politique ma ni o ye Mahamani Nasiri ye ale kɔni ye fɛn min kɔni ye campagne nationale d'information et de sensibilisation ni o bɛ tali kɛ kunnafonidiw ale ni fɛn min kɔni ye bilasirali kumaw ye ka o ta ka o kɛ an ka réforme politique olu kan institutionnel fo ka taa se administrative ma ale ni territorial olu kɔni bunakun kan lasigi in kɔni senfɛ ka yira k'a fɔ ko a baaraw olu taara ka o kɛ an ka ministre min ka baara bɛnnen don administration territoriale ye ale kɔni ko bunakun ɲɛnabɔli bunakun ka ale ɲɛna ni o ye général de brigade Issa Ousmane Coulibaly ye fo ka taa se an ka ministre min ka baara bɛnnen don refondation ma ni o ye Mahamadou Gologo ye ale ni fɛn min kɔni EJ o ɲɛmaaba ye ni o ye u ka président ye ni o ye Mustafa Cissé ye ka yira k'a fɔ ko nin baara ninnu minnu talen don ka o bila sen kan ko o bɛna kɛ sababu ye ka fara ɲɔgɔn kan ni ka o ta ka o kɛ jamana ka administration baaraw ale ni fɛn min kɔni fasoden ɲumanya ko bunakun kan ani ka tila tuguni ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye décentralisation ale kɔni nafaw olu kan. Kumaɲɔgɔnya ka kɛ jamana kɔnɔdenw olu ni ɲɔgɔn cɛ o kɛra sababu ye ni an ka fɛn min kɔni ye jamana marabolo maaw olu kɔni ye wulikajɔ ni ka o ta ka o kɛ ka baara sira ni ka o bila sen kan fɛn min kɔni ye jamana baarako o nasiraw olu fɛ an ka ministre min ka baara bɛnnen don baarako sabatili ma anw fɛ yan ni o ye ministre du travail ye ale ni fɛn min kɔni ye fonction publique fo ka taa se dialogue social ye o ministre o ma ni o ye Dɔnnifa Fasun Kulubali ye ale kɔni ye conférence ni ka o kɛ kununko kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ ni o taara ka o kɛ fɛn min kɔni stabilité sociale o kan ni o ye basigi ye an ka sigidaw ko ni bunakun kan fo ka taa se croissance ma ni o ye fɛn min kɔni ye sankɔrɔta ni tagaɲɛ ye ale ni o kumaw taara ka o kɛ a ka plan d'action la san 2023 ka taa bila san 2027 wagatiw la ni o kumaw taara ka o kɛ maaw ɲɛna ni olu bɛ kɛ kɔkɔrɔdonbagaw ye ni an ko u ma ko les syndicaux fo ka taa se patronaux ale ni territoriaux olu ma an ka ministre ye ɲɛfɔli kɛ min na ni a ye a yira k'a fɔ ko engagement mun ni o bɛ ta ka o kɛ walasa fɛn min kɔni ye bɛn ale ka se ka sabati ko o nafa o ka bon kosɛbɛ ale ni an ka sɔrɔ boso siraw ka olu la yakubaya ko o yɛrɛ fɛnɛ nafa ka bon kosɛbɛ o sɔrɔla kunnafoniya na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. Bamako CICB kɔnɔna na k'a fɔ ko o kɛra yɔrɔ ye min kɛra fara ɲɔgɔn kan kɔni kɛ yɔrɔ ye ka kuma ɲɔgɔnya kɛ an ka ministre min ka baara bɛnnen don sifinw ale ni farikolo ɲɛnajɛ ko bunakun kan ni o ye Abdul Kasim Fɔnba ye fo ka taa se an ka société civique yɛrɛ fɛnɛ ɲɛmaw olu kɔni ma min na k'a yira k'a fɔ ko laɲini tɛ dɔwɛrɛ fosi ye ka baara sira ni ka o bila sen kan mun bɛ se ka kɛ tɛgɛ di ɲɔgɔnma kuntagalajan ye walasa ka yɛlɛmali ni ka o ta ka o don ni ka ɲɛdakura di an ka valeur civiquew ma ko o baaraw ko olu ta ka o kɛ sifinnakaw olu fɛ o sɔrɔla kunnafoniya na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. An bɛ taa wagati ko bunakun kan ni o ye météo ye k'a yira k'a fɔ ko ka kɛ ni sini kɔni don ye ni o bɛ bɛn samedi juillet kalo tile 25 san 2026 k'a fɔ ko i n'a fɔ an bɛ samiya wagati olu la cogoya min na ko fɛn min kɔni ye nuages ye ni o ye kabasenw ye ko o kɔni bɛna ta ka o kɛ fɛn min kɔni ye orages yɛrɛ fɛnɛ bɛ sen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka dugu la mun bɛ tali kɛ Kulikoro Kita fo ka taa se Bamakɔ faaba yɛrɛ ma kabini sɔgɔmada wagatiw olu kɔni na k'a yira k'a fɔ ko a ɲininen don bɛɛ lajɛlen fɛ maaw ka u hakili to u yɛrɛ la surtout siraban kannaw olu la k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye température ye ko ale kɔni bɛna ta 28 ɲɔgɔnna degré Celsius fo ka taa se 39 degré Celsius a kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kidalikaw olu fɛ yen nɔ o sɔrɔla kunnafoniya na ko walawala ko da aw tulo kan.
Nin bɛ dan sigi aw ka kunnafoniyaw la bi Tamtam TV Jabaranin sanfɛ aw ye aw sɔgɔlen to an n'a kunnafoniya ko nasiraw fɛ aw tɛ fɔ aw jigi kɔ an b'a fɔ ko aw k'an bɛn wagati wɛrɛw la bamanankan kunnafoniya wɛrɛ walawalali kɛnɛ kɔnɔna na aw k'an bɛn wassalam.